Ne ka baara kɛra mun ye an ka nin album min kɔnɔna la o kun ye solo party kun bɛ ne bolo solo party kun ka ca n bolo yɛrɛ n sera morceau fɛn fɛn la presque n bɛ se k'a fɔ n ye solo kɛ a bɛɛ la fo n'a bɔra 2 la donc n ma solo kɛ 2 de la sinon solo party kun bɛ n bolo n kɛlen don soliste yɔrɔ dɔ la n bɛ accompagnement kɛ parce que musique instrument ka ca mɔgɔ wɛrɛw bɛ solo kɛ gɔni bɛ solo kɛ ou bien guitare bɛ solo kɛ. Bon, baara in kɔnɔna la ne ye hakilina caman sɔrɔ ne ye faamuyali caman sɔrɔ a la parce que k'a ta morceau 8 na a si ni si tɛ kelen ye ne jera min na o ne ma je min na o a si ni si tɛ genre kelen bon dɔ la i bɛ donsofɔli mɛn i b'a fɔ kɔrɔ bɛ je nin na cogo di mais au début donsofɔli na ne tun b'a la mais an y'a répétition kɛ école la mais après kamalenkɔni bɛ se donsofɔli la donsofɔli yɛrɛ ye kamalenkɔni ta ye ka tɛmɛ kɔrɔ kan morceau min diyara ne ye an ka album 8 morceau bɛɛ la o kɛra Ina denw ye donc an bɛ kɔrɔbalenw ye olu bɛ k'a da Ina kalandenw nana aw ɲɛnajɛ badenya la donc a ka d'an ye an b'an sigi fenêtre la an b'u lamɛn téléphone b'an bolo an b'a enregistrer donc a kun ka d'an bɛɛ ye don dɔ an fana ka don nin groupe in na. Album min kɔnɔna ye Jackson State ekɔlidenw olu ye hakilina minnu ta ka fara musique ninnu kan vraiment a diyara ne ye kojugu wa a fɛnw o ma bali n na parce que n'i y'a mɛn musique yɛrɛ musique ye mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka musique kɛ sisan ne ni ekɔliden dɔ bɛ se ka ɲɔgɔn contacter yen nɔ an bɛ fɔliw kɛ an bɛ vidéo kɛ an b'a bila i b'a ye an ma deli ka ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn ale bɛ kuma anglais la ne bɛ kuma bamanankan na ou bien ne bɛ kuma français na mais an tɛ ɲɔgɔn faamu mais fɔlikan de b'a to an bɛ ɲɔgɔn faamu donc n'olu ye anw ka fɔlifɛnw lamɛn ka tila ka jouer o kan o tɛ bali ne la wa o ye belebeleba de ne bolo parce que an ka bamanan fɔliw b'a la u sera ka jouer olu kan ka ɲɛ an ka bamanan notes ni fɛnw kan u sera ka boli olu kan u ye voix k'a la wa voix ɲɛna fɛnɛ donc vraiment kuma tɛ ne bolo o yɔrɔ la a diyara trop.
kolo na balo zimbalani nani na balo seguni kolo bani mana juguche jigideli ko bala magandogo yoro chamana hay wajeli akuma bifo manangarale ye niake tage ni make ngara lukuri somba ko yokoro koro ye nanzara mani kumo oro musoni beretu badu beba dala nanzara makuluni naluyalame kora dudu ma foye naluyalame fa naluyalame jaliya wabe dongili dumanda Cette sonorité rend hommage à notre défunt père bien-aimé, Seydou Badian Kouyaté. Pour avoir valorisé le Mali, et le Mali est dit de